Awuzu bilahi mina shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. An b'a la fo k'a la barikada, ka kira fo ka kira barikada. Kanubaga cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen, n bɛna kuma fayida min kan bi, o ye cɛ ka cɛ karaba muso ye ou ka muso karaba cɛ ye. N bɛna kuma fayida de kan k'a di kanubaga cɛ n'a muso ma. N m'a da i ma n ko ka ta ka ca ni kɛlɛ de la. A dila i ma de k'i b'a ta, a bɛna nafa dɔ sɔrɔ a kɔnɔ. Bɛnbaliya min bɛ furu kɔnɔ, ko bɛnbaliya ta ka bɔ furu kɔnɔ. I t'a faamuya? Bɛnbaliya min bɛ furu kɔnɔ, k'o bɛnbaliya ta ka bɔ furu kɔnɔ, n bɛ k'a da i ma o nafa de kama. Mɛ fɛn fɛn bɛna ta ka tiɲɛni kɛ, Ala kana jaabi don Ala bolo, Ala yɛrɛ kana ɲɛ o bolo. A tɛ se ka ɲa di kɔ fa ɲa di de, bari mɔgɔ caman ye wari kuma tɔgɔ la kan. A tɛ se ka ɲa di kɔ fa ɲa di, mɛ a dila furu n'a position de kama. Taa timitimini ɲini, i bɛ timitimini sun ɲini. N'i ye timitimini sun sɔrɔ, i b'a kɔnte kelen, fila, saba, naani, duuru, wɔɔrɔ, wolonfila. N'i y'a kɔnte 7, ka sun kɔnte 7, a lili i bɛna a tigɛ tigɛ ten ka bɔ a la. A lili tigɛ tigɛ ni ka bɔ a la pewu, i ye jija kana dɔ wɛrɛ kɛ dɛ. Kami kunkolo kelen kelen, i bɛ kami kunkolo ɲini k'a fara timiti lili den 7 nin kan. N'i y'a fara kan, a don kolon kɔnɔ, a foroki. Kami cɛ ko t'a la, kami muso ko t'a la. N'i y'a don kolon kɔnɔ, i b'a foroki. N'i y'a foroki ni ɲɔgɔn ye ka ban pewu, kana dɔ wɛrɛ kɛ. O b'a fɔ sana ɲaji, i bɛ sana ɲaji ta ka fara kan k'a foroki ni ɲɔgɔn ye kan. N'i y'a foroki ka ban, n'i kɛla muso ye, n'i pɛrɛla k'a fɔ ko ayisa, a ye hakɛ to, ko ayisa bɛna don i n'i cɛ cɛ, dɔɔni kɛ tasuma, i bɛ bila sanfɛ, a sisi bɛ yɛlɛ i fɛ. Cɛ, n'i de bɛ ko bɛn tɛ furu kɔnɔ, ou bien n b'a fɛ ka fakɛ sa furu, an bɛ ɲɔgɔn fɛ, ka na ɲɛ tɛ sɔrɔ la ma, fo dɔw b'a fɔ ko nɔrɔ de b'a la. I bɛ ko bɛɛ kɛ, i tɛ ɲɛ sɔrɔ a ma. A ye du tɛ bɛn, waati bɛɛ mankan de bɛ, waati bɛɛ mankan de b'a ɲɔgɔn cɛ. I ka ni bɛn tɛ furu kɔnɔ, bɛn tɛ muso n'a cɛ cɛ, i b'a ye a bɛ jouer denw de kan. I t'a faamuya? Timitimini a kɔnte kelen, fila, saba, naani, duuru, wɔɔrɔ, wolonfila, i b'a bɛɛ lili tigɛ tigɛ, a lili bila kurun kɔnɔ, kami kelen kelen kunkolo bila kan, i bɛ sana ɲɛji dɔɔni k'a kan, i b'a foroki ni ɲɔgɔn ye. N'i y'a foroki ni ɲɔgɔn ye, a forokini kɔfɛ ka ban pewu, i b'a susu, i b'a bila a bɛ ja. N'a jala, n'i pɛrɛla k'i la dɔɔni kɛ tasuma, i ni muso ye don a kunna, a bɛ sisi bɛ de ka hakɛ to. Ni cɛ de b'a fɛ k'a muso bɛ sɔn a ta ma, ko bɛn bɛ don i le cɛ, i bɛ dɔɔni kɛ tasuma la, i bɛ lɔ a sanfɛ, a sisi bɛ yɛlɛ fɛ. I kɛla adamaden sugu o sugu ye, ni se t'i ye, i kɛla adamaden sugu o sugu ye, ni bɔda t'i bolo, i kɛla adamaden sugu o sugu ye, ko furu kelen kelen de kɔnɔ, ko bɛnbaliya de bɛ yen, a tɛ bɛn kelen ma, waati bɛɛ mankan de, waati bɛɛ ka kuma de bɛ taa mɔgɔ fɛ, kuma de bɛ taa ka kɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Ni cɛ tɛ dɔ fɔla dɛ, muso bɛ dɔ fɔla dɛ, c'est à dire bɛn tɛ yen furu kɔnɔna na, c'est à dire ka bɛn na na furu kɔnɔna na. N ma timi timini de kɔnte kelen, fila, saba, naani, duuru, wɔɔrɔ, wolonfila, a bɛɛ lili tigɛ tigɛ, i bɛ kami kunkolo fara kan, i bɛ sana ɲɛji fara kan, i b'a foroki ni ɲɔgɔn ye. N'a ye ja, kana parifɛn k'a la. N'a jala waati min na dɛ, i latɔ dɔɔni kɛ tasuma, i don a kunna, si bɛ yɛlɛ fɛ. Ou bien n'i le cɛ de bɛ, bɛn tɛ yen, cɛ dɔ tɛ sigi la, ou bien muso tɛ sigi la, n'i tola ka nin kɛ, ka sisi bɛ yɛlɛ fɛ, a ye sɔn bɛna tɛmɛ ɲɔgɔn cɛ, a ye hakɛ to. N'o nana tɛmɛ ɲɔgɔn cɛ ka ban pewu dɛ, n'i y'o kɛ tile kelen, tile fila, tile saba, bɛn bɛ na furu kɔnɔ. Ni muso tɛ sigi, muso bɛ sigi, bɛn bɛ na furu kɔnɔ. Ni cɛ tɛ sigi, cɛ bɛ sigi. I b'a ye ni cɛ bɛ bɛn kelen ma, i ni muso bɛ bɛn kelen ma. N'o kɛra furu kɔnɔna na, denw bɛ baraka, denw bɛ lafiya, parce que den caman jazi de bɛ bi an bɛ jigin ɲɔgɔn na, o tɛ furu bɛnbaliya de bɛ. Cɛ tɛ muso ta lamɛn, muso tɛ cɛ ta lamɛn, cɛ dɔ tɛ dɔ ta lamɛn, o de b'a kɛ fo bɛnbaliya bɛ na furu kɔnɔ. Mɛ n bɛ ka min da i ma, a dira de pour que a bɛ se ka bɛn furu kɔnɔ cogoya min na. Cɛ dɔ bɛ yen, muso ka da ye, a cɛ ka da ye, mɛ bɛn tɛ yen. Olu yɛrɛ t'a dɔn mun kiri b'a la kɛ bɛn tɛ sɔrɔ. Muso dɔw bɛ yen, a cɛ ka da ye kosɛbɛ, ale ma dɔn mɛnna, mɛ mun a t'a dɔn k'a fɔ mun kiri b'a kɛ bɛn tɛ sɔrɔ la. N ko ma sana ɲaji ɲini, i bɛ kami kunkolo ɲini, timitimini ɲini ka kɔnte kelen, fila, saba, naani, duuru, wɔɔrɔ, wolonfila, k'a lili tigɛ tigɛ k'a fara ɲɔgɔn kan k'a furuki. N'i y'a furuki, a bila a bɛ ja. N'a jala, to ka mugu dɔɔni kɛ tere tasuma na k'i bila kunna, sisi bɛ yɛlɛ fɛ. Ni ayisɔn bɛ don i ni cɛ cɛ waati min na, i bɛ na ye bɛn bɛ na, cɛ bɛ sɔn muso ta ma, muso bɛ sɔn cɛ ta ma, a ye tila i bɛ bɛn kelen ma, k'o bɛ taa ɲɔgɔn inshallah. Mɛ i tɛ fɛ bɛna k'ala jaabi dɔ la, Ala k'an diya n'a ye. Mɛ se tɛ usaji ma tigɛ, a jaabi tɛ usa ma tigɛ. N y'a lawuli ka ɲa kanubaga cɛ n'a muso ma, an ye bɔ ɲɔgɔn jɔnya kɔnɔ k'a kɛ ɲɔgɔn ta ye, parce que dɔw ye bɛ yen, olu bɛ ɲini ka tigɛ lɔnni na tellement que u ka dépense baba ni fɛnw kɛ. O tɛ bɔ ni foyi ɲɛ ye, o tɛ bɔ ni finman ɲɛ ye, o tɛ bɔ ni gbɛman ɲɛ ye. A dɔw yɛrɛ contraire, au contraire, dɔw bɛ yen, n'olu b'o ta yɛrɛ kɛ, i b'a ye dɔw de bɛ fara k'u kan, dɔ tɛ bɔ a la. O de kama n k'u ma, Ala kana dangaden ɲɛ la o sabali t'i kan. O ye kelen. Filanan, fɛn fɛn ka jaabi tɛ o sabali t'i Ala kana ɲɛ la an kan. Ala yɛrɛ kana courage d'i ma, bɛ nin miiriya de b'i bolo. Ala kana courage d'i ma k'a fɔ k'i bɛ wele, parce que munna? N y'a lɔn k'a fɔ n ye sɛgɛn min kɛ n baw ye, ka sɛgɛn kɛ ko kana se ka malo dununya. Ne y'a lɔn k'a fɔ n ye sɛgɛn kɛ cogoya min na, ka lɔnni mun ɲɛɲini, ka bɔtaw ta kɔnɔ k'o kɛ ka kɛ fɛn ye a kɔnɔ. O la n ko ma n ko lɔnni can bɛ lɔnni na, lɔnni bɛ hakikaw de ye, mais yiri le ɲɔgɔn tɛ. Yiri bɛ hakikaw de ye. Yiri bɛ dentigiya, a bɛ musotigiya, a bɛ bolifɛntigiya, a bɛ lutigiya, a bɛ lafiya. Yiri de b'o kɛ. Mais faamuya ko Ala ko an bɛɛ lajɛlen ma. O la n ko ma n ko n bɛ bɔ ka min da i ma, o de bɛ nin ye: sanna ɲɛci, kami kunkoro ani timitimini lili. N'i y'a timitimini lili kɔnte, kelen, fila, saba, naani, duuru, wɔɔrɔ, wolonwula, ka lili tigɛ tigɛ, k'ale ni kami kunkoro ni sanna ɲɛji fara ɲɔgɔn kan k'a foroki. A foroki kɔfɛ, k'a bila teri la. N'a jala, n'i b'a fɛ ko cɛ de bɛ karaba ye, i bɛ dɔɔnin kɛ tasuma na. I bɛ muso b'i lɔ a kunna k'i yɛrɛ wusu n'a ye. Cɛ, n'i ko ko muso de bɛ karaba ye, i bɛ dɔɔnin kɛ tasuma na k'i lɔ a sanfɛ. I b'a si bɛ commencer ka yɛrɛ fɛ, inshallah. Maa ye fɛn fɛn bɛna kɛ, Ala jaabi dɔ la, Ala k'an diya n'a ye. Maa, an kana ɲinɛ jamana ɲɛmɔgɔw kɔ. Ala jamana ta fanga d'u ma, Ala lafiya ko ɲuman di, Ala sini ka n'an n'o bɛɛ lajɛlen ma. Ayi, salamu aleykum, ka ni waati na muso.